alamisa ye utikalo tile 17 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ministru olu yɛrɛ kɔni ka ladala ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni tɛmɛna kunu arabadon utikalo tile 16 san 2023 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla kuluba palais kɔnɔna na ka ɲɛmaya ta k'a di an ka jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita ma ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan u damaga kuma caman na barakura nataw ani mɔgɔ kura minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka danga don jɔyɔrɔ kura olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ sɔrɔ ani nafoloko ministri ale yɛrɛ kɔni damaga barakura nata caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni engrais tɔni 7,000 min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni kan ka se sɛnɛ tigilamɔgɔ olu yɛrɛ ka bolo kan. O kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita ale yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ kura di mɔgɔ 4 olu yɛrɛ kɔni ma CNT kɔnɔna na min n'a yɛrɛ kɔni kɛla utikalo tile 11 san 2023 kɔnɔna na mɔgɔ 4 ninnu olu yɛrɛ kɔni nakun yɛrɛ kɔni min o de kana mɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bilala kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ta ani fɛnɛ k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni nana k'a sabu kɛ ko balilen o tɛ ko sudalen sa. Super Coupe ni ɲinɛ yɛrɛ kɔni kan sabanan ye a yirala k'a fɔ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ o yɛrɛ kɔni ministri ale yɛrɛ kɔni ne tirage au sort ɲɛnajɛ organiser kɛnɛ min yɛrɛ kɔni n'a yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita ale yɛrɛ kɔni bɔla ka maillot di maillot min ni o yɛrɛ u ka ɲɔgɔn dan maillot ye k'o di équipe ninnu olu yɛrɛ kɔni ma kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan a kɔni kɛla jamako dan ye ka sabu kɛ invité caman olu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ conseiller spécial du chef d'État ni ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko Agibu Dambɛlɛ olu bɛɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ in kan. O kɔfɛ an bɛ taa kɔkan kibaru la kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ CEDEAO ale yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ la depuis tɛnɛndon utikalo tile 14 san 2023 kɔnɔna na Niger jamana ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko Mohamed Bazoum ko walasa ale yɛrɛ kɔni bɛ segin ka na cogo min na a ka fanga kɔnɔna na. Alisa an bɛ to Niger ale yɛrɛ kɔni ka babu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Union Africaine ale yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Niger o yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni ko ye walasa nin ko in o yɛrɛ kɔni bɛ se ka basigi cogo min na ko ni Union Africaine ale yɛrɛ kɔni bɛ k'o ko olu bɛɛ filisi. Meta Endo journée des horaires de la partition ni ale yɛrɛ kɔni ye don basigilen ani don min ni ale yɛrɛ kɔni bonyanen don kosɛbɛ indien olu yɛrɛ kɔni fɛ yen o hukumu kɔnɔna na Inde ale yɛrɛ ka lasigiden min ni o yɛrɛ kɔni bɛ Mali la yan ale yɛrɛ kɔni ye ɲɛnajɛ fitinin o yɛrɛ kɔni sigi sen kan ɲɛnajɛ fitinin min ni o yɛrɛ kɔni kɛla tɛnɛndon utikalo tile 14 san 2023 kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni kɛra musée la kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ photo caman olu yɛrɛ kɔni kun jɛnsɛnnen n'o yen nɔ photo minnu ni olu yɛrɛ kɔni ma yira k'a fɔ Inde olu yɛrɛ kɔni sɛgɛn ani ɲani min o yɛrɛ kɔni o ye u ka ɲanama o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛnɛ yɛrɛ ka musée ale yɛrɛ ɲɛma kun bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko kɛnɛ ka musée ale yɛrɛ kɔni ɲɛma kun bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Dawuda Keita ale ni a ka invité caman. Kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ka sabu kɛ ko Orange ko Faransi ale yɛrɛ kɔni b'a fɛ ko o tigɛ jamana na ko ni e mɔgɔ i ka yɔrɔ ko ni e mɔgɔ i yɛrɛ kɔni bolo lafɛn o yɛrɛ kɔni bɛ Orange mɔgɔ ka yɔrɔ k'i jija i ka to olu ɲini joona ko ka sabu kɛ ko Faransi ale yɛrɛ kɔni b'a fɛ k'o tigɛ Mali la. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e mɔgɔ i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn k'i ka feerefɛnw lakodɔn ni e mɔgɔ i bɛ fɛ i ka foli o ka bila an ka kunnafoniyaw duguma i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 walima 94 42 23 82 ni ne kun bɛ dansago kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ siyɛn wɛrɛ.